Piyanbugu, Baki ale ni Jalakɔrɔbugu, a yira k'a fɔ ko jatigɛwale taba mɔgɔ kɔni taara u ka fanga sigi yen maaw kan. Kita mara la, san kɔni nana fo k'a barika bonya, a ye tiɲɛni lase Kitakaw ma. Falajɛ Garabali la, denmisɛnnin déplacé minnu kɔni bɛ yen nɔ, olu b'a la k'u plaignent kosɛbɛ. Lase minnu dira ma bakurubaya la, an bɛna na olu détails ye an ka bi don kibaru kɔnɔna la. Banaba mara la, a yira k'a fɔ Banaba dugulen dɔw bɛ yen nɔ, Piyanbugu, Baki ale ni Jalakɔrɔ, a yira k'a fɔ ko jatigɛwale taba mɔgɔ kɔni taara u ka sariya sigi yen maaw kan, barisa a y'a yira k'a fɔ ko maa minnu kɔni bɛ sira min ko ka sira min jɔ, ko balontan kana kɛ o dugu saba ninnu kɔnɔna la. Wa fana ko musow yɛrɛ kɔni fana k'u kunkolo bili ni langala ye. O kɔfɛ tuguni, u y'a yira k'a fɔ ko yiritigɛ k'o ka nɛmɛ nɛmɛ yen maraw kɔnɔna la. Lase wɛrɛ min sera ma ko kunkanko k'a yira k'a fɔ ko jatigɛwale taba ninnu k'u ma fana ko kalanta bɛna daminɛ kɔsannin na, ko Piyanbugukaw kɔni ni Jalakɔrɔbugu ka fara Bakikaw kan, k'olu sen tɛ ɲinata kɔni na, ko denmisɛnnin si kana taa kalanyɔrɔ la. A yira k'a fɔ Kita mara la, sanba dɔ kɔni nana arabadonya tɛmɛnen na, utikalo tile 31 san 2022. A ye tiɲɛni ladon kosɛbɛ yen yan mɔgɔw kɔni kunna. Kita duguden dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ f'o ma ko Kurula. Kurula yɛrɛ kɔni bɛ Bɛndugu kɔni commune rurale kɔnɔna la. Kurulakaw kɔni sɛgɛnna kosɛbɛ nin san in bolo, barisa a ye tiɲɛni kosɛbɛ, maaw ka so caman cira, ɲɛgɛnw yɛrɛ kɔni tiɲɛna. Nka a yɛlɛ k'a fɔ tuguni ko maa kɔni ma sa o kɔnɔna la, nka a kɔni ye tiɲɛni kɔni ladon u kunna kosɛbɛ. Falajɛ, a yira k'a fɔ ko déplacé minnu kɔni bɛ yen nɔ, olu kɔni dusumakasilen don kosɛbɛ nin wagatinin na, barisa san barika bɛ ka bonya kosɛbɛ. Olu yɛrɛ kɔni tun bɛ habitation minnu kɔnɔna la, so ninnu jɔlen tɛ ka ɲɛ, o b'a to sanji bɛ don o kan, yɔrɔ bɛɛ bɛ kɛ pɔtɔpɔtɔ ye. O fana bɛ a to soso kɔni bɛ caya u kunna kosɛbɛ. Ni maa min ko soso, i ko sumaya. Studio Tamani maaw ka magazine dɔ bɛ yen nɔ n'u b'o wele ko Tous les enfants du Mali, u kɔnɔna la, u y'a yira k'a fɔ ko denmisɛnnin ninnu kɔni ko k'u mago bɛ transition kɔni ka dɛmɛ la kosɛbɛ nin wagatinin na. U bɛ se ka dɛmɛ min kɔni lase olu ma, n'o b'a to o kɔni bɛ se ka don san kɔni bɛ na ka sɔrɔ a ma tɔɔrɔ lase u ma, a ma musiba lase u ma. Lase minnu tun b'an bolo bi.